Oniche awadana la renouveau télé sugantili la biye juma ye octobre kalo kile folo samba fila ani mugan kelen aw nisɔndiyalen bɛ aw bisimila sɔgɔmada in na foli ni waleɲuman dɔn k'o bila ka taa di aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan maa o maa sɔgɔlen no aw na ni sanga kɔnɔna la ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila renouveau sɔgɔmada kunnafoni ni ye kɛnɛ sigitɔ la ye. Renouveau matin ni y'a kɛnɛ sigilen ye kɛnɛ min bɛ sigi aw ye dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 ka daminɛ tɛnɛn ka taa se juma ma nɛgɛ kaɲɛ 7 o mana tɛmɛ ni sanga 15 ye anw kɔni bɛ an ka layidu kan k'o timɛ ka se ka na aw ka kunnafoniya kunfɔlɔw di aw ma aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ walasa aw ka kunnasiri o ka se ka ban o la bi ye juma ye bi ye lahɔrɔmadon ye an bɛ dugawu don kɛ maa o maa bɛ yen nɔ ko bɛ bana dilan kan ni sanga kɔnɔna la ala ka se ka kɛnɛya di bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ an faso ye ni o ye Mali ye ala ka Mali bɔ a juguw bolo ala ka se ka sababu ɲuman kɛ maliden kelen-kelenna ye fɛn min bɛ tali kɛ sen yɛrɛ kɔrɔ ala ka o sababu nɔgɔya maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye kanubagaw bi jumadonya in na i n'a fɔ don tɔw la kunnafoni kolo girin caman bɛ an bolo kɔrɔ ka a lase aw ma nka lamɛnbaga jamakulu an tɛ ɲinɛ aw kɔ an mana sigi nin kɛnɛ kan an bɛ aw fɛnɛ ka foli kɛ radio renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma ɲinɛ an ka abonné kelen-kelennaw kɔ maa minnu bɛ an suit bɔlɔlɔw sanfɛ ni o bɛ an ka page Facebook ko fɔ renouveau FM renouveau télé page ka taa se renouveau matin page ma an bɛ abonné kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo ko bɛɛ k'i bisimila bi jumadonya renouveau sɔgɔmada kunnafoni ale kɛnɛ kan o la yan'an ka don baaraw kɔnɔna la an ka dibila baara kɛbagaw an bɛ u fɛnɛ fo sabula u fɛnɛ bɛ don o don soli ka wuli la ka se ka labɛnw sigi sen kan min b'a to aw bɛ ja ɲuman ni kumakan ɲuman sɔrɔ an ka dibila baara kɛbagaw an ka foli bɛ u ye studio bamidaw kɔnɔ sɔgɔmada in na anw maa fila bɛ yan yanni Isa Kaba Sidibe ka kumaso lasɔrɔ Amadu El Konare ale kɔni tɛgɛ kɔrɔla falen no kunnafoniyaw la sɔgɔmada in na fɛn min kɔni bɛ tali kɛ kunnasiri la kanubagaw ni jɛmukan in kɛnɛ mana sigi o bɛ bɔ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na honorable i ni sɔgɔma salamu alaikum. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kaifa? Ala k'an ka jumaw caya. Amina ya rabbi. A bɛ cogo di? An bɛ Ala fo k'a barikada. Bi kɔni an bɛ se k'a fɔ n tun bɛ ɲini ka don hélicoptère de combat de la ka na jɛmukan kɛ bi. K'a sababuya kɛ mun ye? Hélicoptère ciyara 4 kura nana so o kuma ne kun ko k'a kurumu karili kɛ ni hélico nana ani jamanaden bɛɛ ka kan. I bɛ n'i sen don o fɛnɛ la. Ni embouteillage boyana duguma. Sanu de bɛ di a dɔnbaga ma sa sabali a ye hélicoptère auto an ka kɛlɛkɛcɛw ne donn'o kɔnɔ e bɛna jigin min? A jigiyɔrɔ kɔni tɛ renouveau kɔnɔ yan. I ka ko de problème i tɛ fɛn min ɲɛ dɔn i tɛ ɲininkali kɛ hélicoptère avion de chasse o bɛ jigin fa bɛɛ fɛ on n'a pas besoin ka boli piste d'atterrissage kan an bɛ se ka hali jigin bâtiment in sanfɛ ka boli. Bâtiment jumɛn sanfɛ? Comment a bɛ di. A tɛ cogo la. Hali ni y'a sɔrɔ Emmanuel Macron ko gouvernement tɛ anw bolo o kuma ministre minnu bɛ yan an na ɲɔgɔn ye kɛ ni gouvernement kura bɛ sigi walima ni a ko bɛ kɛ cogo min na bi an bɛna don kibaruyaw kɔnɔ. Amadu i bɛ fo o kunnafoniyaw o b'a an sɛnsɛn ka don an ka bakurubaw kɔnɔna la i bɔra k'i da don fɛn min na mais o bɛ tali kɛ Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron ale kɔni ye kuma gɛlɛnw ta ka ɲɛsin an ka jamana premier ministre ma ka kɛɲɛ ni a ye dantigɛ minnu kɛ ONU maaw ɲɛkɔrɔ dɔgɔkunjan tɛmɛnin kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ Faransi ministre mun ɲɛsinen don u ka kɛlɛkɛcɛw ka ko ɲɛma o ka jaabi kɔfɛ fɛn bɛ tali kɛ Faransi jamanakuntigi yɛrɛ la ale yɛrɛ bɔra ka kuma dɔw fɔ ka ɲɛsin an ka jamana ma Isa Kaba Sidibe ani ale bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ décryptage kɛnɛ kan ale kɔni bɛna ka na ɲɛfɔli kɛ o ko kan sabula ni ko in bɛ cogo min a bɛ komi ko banta tɛ o kɔfɛ wagati ni wagati an kɔni bɛ an hakili mana bɔ ka ɲɛsin an ka terrain baarakɛlaw ma ni o bɛ cheminot ko fɔ don tɛmɛnenw na an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔ fɛn bɛ tali kɛ terrain baarakɛlaw la olu kɔni tun bɛ gɛlɛyaba kɔnɔna la u taara baarabilaw la a dɔw la a bɛ fɔ min ma ko grève de la faim ni o kɔni ye dumunikɛbaliya grève ye u tagara o bɛɛ lajɛlen na ka tɛmɛ wagati tɛmɛnlenw na fɛn bɛ tali kɛ u ka saraw olu koɲɛw kan sɔgɔmada in na an bɛna kuma di Musa Keita ma ale ka se ka cheminot ka lahalaya di an ma an bɛ don min na i ko bi bi in na o fɛnɛ kɔfɛ kuma bɛ di kunnafonidilaw ma Maliki Konate an bɛna ɲini
nin ka hakilinata la ka kɛɲɛ ni kunnafonidilaw ka jɛkulubaw ye fara ɲɔgɔn kan min kɛ ka hakilina min ta gouvernement ka ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɛmɛ min kan ka ta ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma ni nin bɛ a san damadama bɔ o kɔni tɛ ka se ka kɛ o koɲɛw kɔnɔna la an bɛna kuma di Maliki Konate ma fɛn min bɛ tali kɛ kunnafonidilaw ka ɲɛmɔgɔ ka nin hakilina in ale y'a ye cogo di a bɛna hakilinata di an ma o kɔfɛ Sori Ibrahim Diallo ale bɛ yan ka sirabaw kunnafoniya di aw ma bi jumadonya in na Hawa Daɲoko sera kɛnɛya tigilamɔgɔ ma o fɛnɛ bɛna lase aw ma ko mun kɛra an ka Mali kɔnɔ n'o ma bɛn Alexis ma sɔn min ma a ka yeta ye jumɛn ye nin bɛɛ lajɛlen bɛna yira aw la jɛmukan kɔnɔna la o kɔfɛ ka fara an ka don fɔli duman kan nin bɛɛ lajɛlen bɛ yan kanubagaw a ye aw bisimila an bɛ baaraw daminɛ sisan ni wagati bolo dacogo ye. Nɔgɔ bɛna da kabala Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la samiyɛfɛ fiɲɛ o bɛna ci an ka marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo ni Kidali Tawudeni Tɔnbɔkutu Worodugu yanfan y'i bɔ a la ni marabolo saba kofɔlen ye fɛn bɛ tali kɛ tilemafɛ fiɲɛ la o bɛna ci fiɲɛ min ni o fanga tɛ bonya kosɛbɛ gɔngɔnbulon bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya don Kidali ani Tawudeni olu ka yɔrɔjan filɛli la min bɛ t'i jɔ kilomɛtiri 5 ka taa bila 7 bɔɲɔnko la ni o bɔra la Mali fantaw fɛ yɔrɔjan filɛli hukumu kɔnɔna la gɛlɛya fosi kɔni tɛna na don yelu la o la sanko bolodalen no bi tilefanatɔw dunnen kɔfɛ ka taa bila sufɛla la Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo ni Gawo bɔra a la Menaka Kidali ani Tawudeni fɛn bɛ tali kɛ tilega in na finteni bolodacogo la yɛlɛmaba tɛna don kunu ta ani bi ta ni ɲɔgɔn cɛ o la Kayikaw olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 36 ye Kulikoro olu ta bi jɔ 33 la Sikasokaw olu ta bɛ kɛ 31 ye Segu tilega in na olu ka finteni hakɛya o bi jɔ degere 34 na Moptikaw olu ta bɛ kɛ 37 ye Tɔnbɔkutu tilega in na olu ka finteni hakɛya o bi jɔ degere 38 na Gawokaw olu ta bɛ yɛlɛn ka taa degere 40 na Kidali olu ta bɛ kɛ degere 39 ye Menaka olu ta bɛ kɛ degere 40 ye fɛn bɛ tali kɛ Tawudeni na olu ta bɛ yɛlɛn ka taa 42 la Bugunikaw fɛ yen tilega in na olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 31 ye Kucala olu ta bɛ kɛ 32 ye Kitakaw olu ta bi jɔ degere 33 la Nyorokaw fɛ yen nɔ tilega in na olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 37 ye Nara olu ta bɛ kɛ 36 ye Douanzan olu ta bɛ kɛ 37 ye finteni degere 35 o bɛ kɛ San tilega in na Baɲangara olu ta bɛ kɛ degere 36 ye Joyila olu ta bi jɔ 33 la Bamako district kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da kabala samiyɛfɛ fiɲɛ bɛna ci min fanga tɛna bonya kosɛbɛ gɔngɔnbuloko na sira fɛ gɛlɛya fosi kɔni tɛna na don yɔrɔjan filɛliw la bi tile bantɔ la ka don su kɔnɔna la sanko kɔni bolodalen don Bamako ni a lamini na tilega in na finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 32 ye sɔgɔmada in na kɛnɛ cira Bamako n'a lamini na nɛgɛ kaɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 22 ye tile bɛna bi nɛgɛ kaɲɛ 18 ni o tɛmɛna ni sanga 20 ye ni wagati bolodacogo ye bi juma sɔgɔma ka di aw ma a kun ye aw kelen-kelenna ka se k'aw tanaw bila dɔn aw mana kɛ Mali fan o fan ko Ala ka bi juma tile hɛrɛ di an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Amadu El Konare ale bɛ tɛmɛ ni don kibaru ye. Bi ye juma ye dɔgɔkun renouveau matin o bɛ kuncɛ bi Amadu o la e sera ka kunnafoniya jumɛnw de fara ɲɔgɔn kan ka se k'a di an kanubaga jamakulu ma min b'a to u bɛ bɔ kunnasiri la bi sɔgɔma joona in na. Dɔɔni bɛ kuma jɛ juma renouveau matin bɛ kuncɛ juakun yɛrɛ renouveau matin bɛ ban pewu wa an na fara ka bɔ ɲɔgɔn na bɛɛ na taa i ta fan maa kana n wele n yɛrɛ tɛna maa wele laada la an bɛ taa cikɛyɔrɔw la fana tun ta ka i fo ka nin filɛbaga jama ani lamɛnbaa jɛkulu minnu bɛ Mali kɔrɔ tilebinba ani kɛɲɛka ka bɛɛ lajɛlen fo k'u ko ɲuman dɔn a ye aw bisimila bi sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kan minnu daɲɛ kumabaw bɛna sinsin Faransikaw ka jamana faama Emmanuel Macron ale kɔni ye a ka jɛgɛdenninw tun bilara kana fɛn minnu fɔ jɛgɛba yɛrɛ y'a fɔ surɔ n bɛ tali kɛ Emmanuel Macron a ye sokɛli jaabi tɛngɛlɛmali tɛ tɛngɛlɛmali a ma minnu ta ka ɲɛsin anw ka jamana ma surɔ kumakan minnu kɔnɔ a ko
Mali yɛrɛ bi gouvernement min maamulo ni ye maloyala ko ni ye kumashulu ko ye ko gouvernement yɛrɛ tɛ Mali bolo sabula gouvernement maa minnu bɛ n'an k'olu ye gouvernement ye ko ninnu kɔni sigilen tɛ sariya kɔnɔ sabula coup d'état 2 wolola gouvernement min na k'o de don dusuma kasaya kanw don Choguel ye kuma minnu fɔ diɲɛma ɲɛna ni ka taa se Mali finitigila ka ɲɛma ninnu b'a la ka cɛ gɛlɛya min ta ka ɲɛsin Faransi ma o kɔni digilen don la kosɛbɛ min ye Emmanuel Macron ka nin kuma ninnu ye an bɛna kuma kan sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la an tun y'a fɔ ko hélicoptère 2 jɔnjɔn bɛna di Mali ma kunungo i k'a dɔn nka balina ko taara kɛ min ye kɛlɛkɛ hélicoptère avion o kurakura 4 bɔra pankuru kɔnɔ surɔ Mali pankuru jiginso la ka di Mali finitigilakaw ma nin pankuru ninnu an ka ɲinini na a yɛrɛ k'a fɔ k'a daminɛ i k'a dɔn 2020 octobre la ka na bila juin na ka na bila sisan na kalo 4 i k'a dɔn ko nin ɲininiw kɔni kɛra min na Mali ye ni hélicoptère 4 san a bɛɛ lajɛlen bɔra Mali ka budget national la juru ma ta opérateur économique fɛ juru yɛrɛ ma ta jamana wɛrɛ maa fɛ Mali yɛrɛ ka ministre min ɲɛsinnen don lakana ma colonel Sadio Kamara ani ka taa se a jɛ surasi tɔw ma Asimi Goita ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ faga ɲɛmaya na bi olu kɔni ye ni hakili jagabɔ kɛ ka kumaɲɔgɔnya sabati ni Russie ye ka na ni avion 4 ye n'o ye hélicoptère ye ka tila k'a mugu n'a kisɛ jɔnjɔn da kan k'a fɔ k'a dɔn kama b'a jɛ k'a bɛɛ lajɛlen dafalen don an bɛna jaw yira aw la jɛmukan in kɔnɔ n'a baaraw sera ka kuncɛ ka tila ka ministre Sadio ka kumakanw lamɛn nka baaraw bɛ sen na yanni kibaruya in banni cɛ an ɲɛ bɛna da kan ka kɛ seere ye yanni an ka wulafɛ don kibaru waati o cɛla na an bɛna kuma kan n'an bɔra yen nɔ an y'a fɔ o don na jɛmukan kɔnɔ min bɛ tali kɛ Mali forêt classée kata ba 4 ni solasiri 6 b'a ko kɔnɔ diɲɛ nafolobatigi minnu bɛ Mali kɔnɔ yan n'olu dɔw yɛrɛ ko an dan ko tɛ sariya la an mago bɛ an ka jufa kɔnɔ nafolo bɛ se ka fɛn min lase an ma an b'o baara de kɛ o la dɔw kɔni y'a dawula kama hectare 50 ni kɔ fɔ ka se hectare 80 ma forêt classée kɔnɔ ka taa u ka borne turu a kɔnɔ wa ka tila ka i k'a dɔn k'a fɔ château bɛɛ jɔ a kɔnɔ a yɛrɛ k'a fɔ min ye domaine ma kirikara dɔw ka jakusa dɛmɛ kwakuru kɔnɔ ko titiri yɛrɛ bɔra ka di nin maa ninnu ma ministre ka danganaya kɔnɔ yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen karila ka bɔ yen kunungo ministre yɛrɛ taara ɲɛ d'a kan ka fara Kulikoro directeur régional des eaux et forêts ani Mali yɛrɛ ka eaux et forêts ɲɛmaaba n'o ye inspecteur général Ousmane Sidibe ani u ka conseiller juridique an bɛna kuma ale kan sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la ninnu ye bakuruba 4 jɔnjɔn ye an bɛna misɛlen caman bila minnu cɛma sisan Mali kɔrɔ n'a tile bi ban ni kɛɲɛ ka kibaruya bɛɛ lajɛlen maana waati min na kanubaw sɔgɔlen don an na radio 102 ani kɔ olu galazolen don an na waasa u ka togodaw ani u ka lamɛnbaa minnu bɛ olu fana ka se ka kibaruya ninnu ni ja ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a ye aw bisimila labɛnw sabatira ka ban. Biye juma ye duwawu ye kelen pe ye ala ka an kisi payi ma payi ye duwawu ye Mali duwawu bɛɛ lajɛlen bɛ min kɔnɔna la ni maa ye duwawu kɛ ala ka an kisi payi ma fɛn bɛɛ lajɛlen b'o kɔnɔ ala ka an kisi fantanya ma ka an kisi lebu ma ka an kisi an kɛli ma an juguw sago ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ nin duwawu kelen ale kɔnɔna la a y'aw danse an ka bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ an y'a fɔ ka bi jɔ a kun tɛmɛnen ko dugutigiden bɔgɔ ni sigiti lajɛ Dr Choguel Kokala Mayiga diɲɛ seleke 4 cɔma ɲɛkɔrɔ ale kɔni ye maliden mago bɛ cɛnjɛla mina k'a fɔ bɔlɔnkɔnɔnaw ni gɛrɛndaw la an bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn min fɔ n'o ye ka cɛnjɛla fɔ Faransi ye ka cɛnjɛla fɔ diɲɛ jamana minnu bɛ yen n'u bɛ bɛn don du la ka ɲɛsin anw ka jamana ma o kuma ministre so minnu bɛ sigi n'o ye ministère des affaires étrangères ye diplomatie n'o ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sira taamali kuma ɲɔgɔnya o kadara kɔnɔ o tɛ fɛn dɔw daga ni o ye ka se ka kuma dɔw ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma nka min ye malidenw tun b'a fɛ min ka taa fɔ diɲɛ seleke 4 kɔmɔbulonba ɲɛkɔrɔ Choguel taara o dantigɛw kɔni kɛ maliden bɛɛ lajɛlen cɔ a la ko in kɔni jara Mali fan caman ye minnu y'a jira k'a fɔ an tun mago bɛ an kuma k'a ka lase Emmanuel Macron ma a kuma in kɔni fɔra an k'a suma k'a dugumajɛ min ye jɛgɛdenni minnu bɛ Emmanuel Macron cɔ a la ni o dɔ ye ministre min ɲɛsinnen don ka ni Mali ɲɛ kuma jamana wɛrɛ ko ɲɛw ma ka taa se u ka sɔrɔsi ko ministre Florence Parly olu bɛɛ lajɛlen y'u ka dusuma kasa k'a fɔ ka Choguel jaabi nka kunungo yɛrɛ min ye jɛgɛba yɛrɛ kuma na n'o bɛ tali kɛ Emmanuel Macron na ale y'a jira k'a fɔ Choguel ye kuma minnu fɔ ko nin ye kumasulu kuma de ye nin ye waleɲumandɔnbaliya kuma de ye wa ko nin ye fitiriwaleya kuma de ye sabula ko tile filanin na Faransikaw yɛrɛ k'ale sɔrɔdasi dɔ bunɛna ani la Mali dugukolo kan ko bɛɛ lajɛlen b'a la ka kɛ malidenw lakanani kama ko n'i y'a lajɛ Mali ni Faransi cɛ ko kilomɛtiri ba caman don nka n'i ye olu ka cɛdenw bɔtɔ ye ka na Mali la
k'u b'a fɛ de ka malidenw lakana cogo ɲuman na ko n'o tɛ k'olu ka nafa kɛrɛnkɛrɛnnen foyi tɛ olu ka yɛrɛdi la Mali la yan nɔ ko nka ko bɛɛ n'a ta ko ni Mali ɲɛmaaw ma o dɔn olu ye fɔ olu taara kɛ lagosili kuma fɔ ye diɲɛ seleke naani ɲɛkɔrɔ ka ɲɛsin olu ma ko olu yɛrɛ ale Emmanuel Macron fɛ nin ye kumasulu yɛrɛ ye wa sɔn nin di bɛn u ma cogo si la a ye nin dantigɛ ninnu kɛ kunungo dantigɛ minnu na a y'a yira k'a fɔ Mali yɛrɛ ka nin gouvernement ale yɛrɛ fɛ nin tɛ gouvernement ye sabula ko coup d'état fila jɔnjɔn kɔ jama min sigira k'o de ye nin ye ko ni Mali jamanadenw b'a faamuya ko olu yɛrɛ kan k'a dɔn k'a dɔn nin ye wale de ye bɛn man ka kɛ min ma cogo si la sabula ko Maliden kelen o kelen ni b'a la ka bi ko Mali ɲɛmaaw kan ka cɛsiri kɛ waasa an ka jamana ni bili ka dabila jamanadenw ka lakana nka ko minnu bɛ ka na dɛmɛ kɛ k'olu bɛ nin kuma ninnu ta ka ɲɛsin Emmanuel Macron ka kuma la bakuruba dɔw ye ninnu ye an sera ka minnu bayɛlɛma bamanankan na kuma ninnu ka ca nka an kɔni y'an sɔnni sigi nin kan dakurunya kelen k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɔni ye Faransi ni Mali cɛ a kɛlen kɔni ye kɛrɛtɛtɛ kɔni ye nin waati in na a ma sɔrɔla k'a fɔ kow bɛ ka taa cogo min na u bɛɛ lajɛlen sigilen don i kumakan kan nka mun bɛ ko ninnu jukɔrɔ o ye k'a fɔ an ka sɔrɔdasi ɲɛmaa minnu bɛ yen bi n'o ye colonel Assimi Goïta olu n'a jɛ minnu bɛ fanga kunna olu kɔni ye an tɛ kɔni fɔ Faransi ye fɛn dɔw la minnu kɔni digilen don kosɛbɛ Faransikaw la sabula maa ka kɛ Mali ɲɛmaa ye k'a fɔ ko i b'i kɔ da Faransi kɔ a la kabi lawale u tɛ jɛn ni u ye an ka finitigilaka minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ b'a fɛ ka taama sira jɛnya u ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ k'a yira Faransi la k'a fɔ n teri i ye maa ye nka i yɛrɛ kana kɛ wara ye o ko kɔni kɛlen don gɛlɛyaba ye nka min yɛrɛ bɛ ka Emmanuel siran kosɛbɛ ka ninnu kɔnɔ o ye Assimi ka kumabaliya ye sabula u mana maa ci cogo o cogo ni u ye fɛn o fɛn fɔ Assimi b'a yira u la ko an y'a faamu nka a tɛ fɛn fɔ o kɛlen don k'u siran kosɛbɛ Sogɛli min kɔni sera ka hakilina kelen fɔ o kɔni kɛlen don ka u ka jalakili lanbanba dasi Dr Sogɛli Kokala Mayiga la nin waati in na o kuma ko maa tigɛ da min na an na o kibaruyaw sɔrɔ waati nataw la k'a lase nka a ɲininen don jamanadenw fɛ olu k'u jɔ u ka jamana kɔkɔrɔ sabula fiɲɛ ma wuli bɛɛ bolo de bi kunminɛ da la maa kɔni jugu t'i ba sinamuso ye nka n'a i ta kɛlɛ la i bɛ dugawu kɛ i ta ka ye sanfɛ ko in bɛ o dangan de la malidenw ka don da kelen ka bɔ da kelen jamana ka hɛrɛ bɛ min nɔ o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na n'an bɔra yen nɔ o nasiratigɛ kelen la kɛlɛ in dɔ kun ye mun ye Mali b'a la k'a bolo bɔli min kɛ bi ka ɲɛsin Irisi ma a dun ma sɔrɔla k'a fɔ coup d'état kɛra ni cɛ 5 jɔnjɔn minnu yera n'o dɔ ye Assimi Sadio ka taa se Modibo Kone ani Ismaël Wage fɔ ka se i k'a dɔn k'a fɔ u ka cɛden tɔw bɛɛ lajɛlen ma olu kɔni bɛɛ ye maaw ye maa minnu bɛ yen ni dɔnniya ni jɛɲɔgɔnya sira bɛ u ni jamana wɛrɛw cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Sadio ale ye maa ye min ka sɔrɔdasiya kala fanba caman kɛra Irisi jamana kan min ye Maliki Jaw ye ale fana teriya sira bɛ u ni jamana ninnu caman ni ɲɔgɔn cɛ u bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ka relation bila en place waasa ka se k'o siraw nati ka na o kama Sadio ka lakana minisiriya ko ale kɔni ye taama caman kɛ ni Irisikaw ye walasa kɛlɛkɛminɛ lakika bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka di anw ka cɛden ma o kama min ye octobre kalo kɔnɔna la ni min yɛrɛ bɛna dayɛlɛla bi ye k'a ta juin na 2020 kana bila o la kalo 4 an ka cɛdenw sera ka kumaɲɔgɔnya kɛ ni Irisi ye ka se ka bɛnkan dɔw ta bɛnkan minnu na avion 4 jɔnjɔn minnu ye hélicoptère ye ka olu kɔni sɔrɔ olu surula Mali kɔnɔ surɔ pankuru jiginyɔrɔ yɛrɛ la n'o ye aéroport ye an yɛrɛ taara mun kɛnɛ ka jigin an ɲɛ y'a ye wa marifa kisɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ don hélicoptère la ka kisɛ bɔ jugu ninnu fɛ olu bɛɛ lajɛlen dira a kɛnɛ kan yanni ka jɛmukan nin ban an bɛna a ja dɔw yira aw la ka colonel Sadio Kamara ale ka kumakan dɔw lamɛn a kɛnɛ o kanan na nin kɔni kɛra nisɔndiyakoba ye maliden yɛrɛ b'a fɛ sa k'a dɔn dibidibi minnu bɛ Mali minɛsanko la hali n'an yɛrɛ ye wari sɔrɔ ko an bɛ taa minɛn san Faransikaw ko a ka kɛ olu sago ye kuma avion kelen yɛrɛ sanna kosa in na o dulonnen don o sanna l'Amérique jamana maaw fɛ nka u ye dɛngɛrɛnɛ bɛɛ d'an kan u ko an ka dɔ kɛ an ye dɔ kɛ u ko an ka wuli k'an jɔ an y'an jɔ k'an k'an sigi an y'an sigi u y'a bɔ o bɛɛ lajɛlen la tun ka tila ka n'a fɔ ko denmisɛnnin enfant solidaire dɔw b'an ka cɛdenw na ko fɔ olu ka bɔ n'o tɛ ko avion in tɛ di o kama sɛgɛsɛgɛlikɛlaw nana a yira k'a fɔ o fana tɛ tiɲɛ ye
o bena ta tege ma se ga da avion ka kuma mali surasu ya nyini za anga ta irisika o fe kata ni helicopter na ni sankana anga jamana konna la kuma ni ngoni ye halibi naka bi anga surasu galabu kene atoy kele bunagun kan fo aka bojugu do da kwa mabe nyina sa o konna la akoma tege damina ana kibore to di awma ladria o konna la nambora yinno kunungo ministry mi nyeshinindo malika sigida lakanani konyaw je asaniya ni bese yani yiriwa kuntagala ja no e ministre Modibo Kone ale fanan koko ale kaleka do fenwo fenye kiribi karaba ko ye sigida ko ani ka do anga kungo ni jiu lakanani na ni aka chedo mbo wulika joga o kama ayedana ya da minye inspecteur général Ikado Ousmane Sidibe ko ke ozo fora nyema baya ale fanan yedana ya da région bolofara chede do kan minye kulikoro ka ofe wakulu do na commandant Bouakar Koulibaly la ka ale ke kulikoro mara ozo fora ka ma nyema e kaba na gele ya fon fana me kulikoro mara la ani aka nyemo ka chesiri la olube wulika jo bawla ko konna la mi metalike jini kungo biseka la kanda lakana chugo nyumana chugo mina o gole abami me fore ukono malila o ye kabitu abu bitap mamina o ye yoro munu ke fore classe o ye nasa mpicha manye nyinanye dukulu ko yere natana natabaya yere kama do yere buga bamako yere du santa ufsanga basa fokata ke fore classe munu be ni sogo ni anga jiri nafama bola kata majima obla ofana turo wasa ko ke lecture bawye yere chwala jatew ya iraka fo mi metalike fore classe faya konnala minye segu sraka opérateur économique jemma ko batigi do be nu kwa mako batili do ere ba do piment la kusebe ale koni tale do titre do ba ale twala lectare bisheki faya kono minyere karta kun fa kun abela jelebe faya konnala kuma ozo fore nyema kuma na ka dese o ko ya ira ka fon na flo bodu kun akoko ni nteseka foiti bo akoro o ngamenye ministry na ka jama willa ko msintrata bien ma ka seka sharia usinzi ozo fore ka sharia loi do kan ka se kata minye bornu bo wa chateau munungu turle do ka bela jerele fana bo ka bo akono o minyere la kunungo ministry yere tara kene kan ni aka nyema bulu fraw ni marabulo nyema wi kata ko laje aye jatemene fon fen ka kan wi abela jerele salo an yere fana tumo kene kan ni ala sona wati na tawla o jawna soro anka don kibaru ale konnala. Oh, nambora eza amina Conseil national de transition nangwa ma CNT oye andibite anga yoroje ka ladonia ka fo sharia gafe do koni tara kunungo bolo flaw koro tara ola kunu alamsa sefano kalo klebi sababe talike femina oye jamana monka sarau jate ube keni jate de mununye o bara kura munumbe ni o sebevura koni dangna yan kanga di yele mali doni o ko la no ye abi fomo na sarakana ko gris indiciaire unifié ka sega sarau de makunyeli bara oke o ni metalike o bolo koro ta o kera wasade on fe kunungo Zakaria Umaru Keita ale aka kuma galama tengu wasade do la koka angulame ni biseka fo ngo malien be ni so jalendo bi ni go nyagali ba to makaka tasuma faka na nyeji ma faka nunji ba faka sali kono ya député nous font fait combien ou be kontana ni loi intali sharia kse intali parce que sharia kse mam ni yanga dugukolo ko jatemne ya malabi dugukolo ko konyo kacha ajadi ka bo amasiba kacha anga sharia tike sobaula ajatemne na koni ya jatemne papier minu mi sharia tike sobala ni anga sharia tuku kangu hakilna diaka keme sarala biolonfla o dugukolo koy donc na fara ko mali saraka iwili ki jo ki chesri ka sharia kiseta ko do bala ko sharia kisemi manata o de bina sisan kana anga fen ka atli halakli ambulu jeni minu ba kono ko lu frake minnu be n'olu kuma do bala olu do bala ne fɛ o sariya kisɛ in o kan ka kan an jamana ko ye o kan ka kan sewala ko ye député minnu bɛ bulo kɔnɔ yan 96 olu bɛɛ ko kɔfɛ donc anw fɛ o ye kunnawolo ko ye donc an b'a ɲini an balimaw fɛ maa minnu bɛ yen n'olu de bɛna taa lawaleya olu k'u cɛsiri a taara cogo min na pour que jamana nafala ka bɔ a la olu k'u jisa k'a ta ka baara kɛ n'a ye a kɛcogo ma n'o kɛra jamanadenw bɛ lafiya o problème min bɛ o bɛ bɔ an yɛrɛ bɛ transition kɔnɔ a fɔra k'an ka na ko walasa ko minnu bɛ yen n'olu t'i sira sɔrɔ ou bien n'u b'a fɔ a ma ko refondation ne fɛ n'an sera ka nin secteur ni nin sera ka lakili lɔ a la tɔw caman ba b'a su.
tabarikala min bɛ tali kɛ Danbele Madina Sisɔgɔ ka hakɛto ɲini Sisɔgɔ kɔni bolo fila kɛra o fila ye an m'o hakɛto ɲini aw fɛ i k'a dɔn k'a fɔ awa don kibaru ale kɔnɔna la ni an bɔra yen nɔ an bɛ taa ɲɛfɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ saga 41 dafara cɔyi min ye parti politique minnu bɛ yen ni hakilina minnu bɛ olu la an bɛna olu fana ka hakilinaw di don kibaru ta ko filanan ale kɔnɔna la minnu bɛ yen n'olu b'a la k'an lajɛ k'an lamɛn nin waati na défense kɔnɔna la ni sɔrɔdasi bolofara bɛɛ ko an ka foli b'u ye bi sɔgɔma da in na ka taa se an ka kunnafonidilaw fana ma ani kunnafonidilaw furumuso kɛrɛnkɛrɛnnenya ma ɲinɛ madame Jam Tɛnɛ kɔ k'u bɛɛ ni sɔgɔma bi an ka jɛmukan kɛnɛ kana na a bɛ tali kɛ i k'a dɔn awa Kadija Janɛla ni anglais professeur don Sikaso k'u ni sɔgɔma an ka don kibaru kɔnɔ honorable min bɛ yen ni o ye Pele ye Abdini Kumare a n'a furumuso ko ne ko k'u fana félicitation bi an ka don kibaru kɔnɔ Fanda Samosa an bɛ kunfɔlɔ bila yan fɔlɔ den bɛ se ka bɛn a ta b'a bolo ni fili mun kɛra k'o kɛ hakɛto ye an bɛ taga ɲɛfɛ ni kunnafoniw ye an bɛ faamuyali ko ɲuman ɲini an kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ taga sori fan fɛ bi sɔgɔmada in na jumadonya in na taa ni ka segin bɛ cogo di an ka siraba kanaw la sori mana kɛ Bamako sigida kelen mun na o sirabaw bɛ lahalaya jumɛn kɔnɔna la taa ni ka segin yɛrɛ bɛ cogo di ni heure in na an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Togo o bɛna wele bila sori ma a bɛna taa ni ka segin kibaruyaw di an ma